Kakaine. Bismillah. Ko Malikadi. Malikadi Yusu. Ndesani. Yusu Kravati. Ah. Yusu Traoré. Bayninga Yusu. K'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ibrahima Daka. Mburange Yusu. Oh. K'i fo k'i waleɲuman dɔn. Kariman faamu ne. Ne ye faamu. Yusu Traoré. I k'a dɔn Renouveau FM. Renouveau TV a filɛbaw n'a lamɛnbaw. K'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. Nin ye anw ka ci ye. Fɛn min ye k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na. Don kibaru sɛbɛn minnu bɛ bɔ. Fɔcogo wɛrɛ nanzarakan la an ka ma ko journaux. A bɛ sɛbɛn français de la. Anw ka magwan ye min ye. K'a ta k'a yɛlɛma bamanankan la. Jama fanba o ka se k'o faamu. O fana lamɛnbaw ani filɛbaw. An b'a f'u ye k'u bisimila. Fɛn min ye kunnafoni ye a bɔn bɛ k'a to. Sɔɔni an bɛna an k'a kan. I k'a dɔn tulo gɛrɛsɛgɛw ni ɲɛw gɛrɛsɛgɛ mana kɛ min ye bi. O bɛɛ lajɛlen kɔni o na se ka faamu. Yusu Kravati. Fɛn min ye ayiwa ɲɛta ye don o don. Ayiwa kunnafoni nasira la Renouveau TV ani Renouveau FM. Kuma ni sanga bɛɛ limanaw bɛ se ka lafiya cogo min na. O ye an taabolo ye. Bi sɔgɔmada in na maa minnu bolo bɛ nɛgɛ la ka se ka anw ja ɲuman ani fɛn min ye an ka kumakan sanuma di aw ma. Fɛn min ye Ketakaw ka Sedina ayiwa Keyita ye. Senamar Keyita ayiwa an b'a fo dantɛ foli min na. Ayiwa ka taa bila Sira Kamara la. Ka se Buakari Jarama walima Mahamadu Zɛri Tarawele. Ka taa k'a fili fiɲɛ fɛ. An bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn dantɛ foli min na. Yusu donga dɔ filɛ nin ye. Ko cogo di fɔlɔ i b'a fɔ Mburange Kati Sira a ka ɲi. O tuma Mburange Kati Sira jɛlen. Mburange donga filɛ. Kati Sira a ka ɲi a jɛlen don. Wa bɛ manamana. Nabi de ye porte parole ye. O kuma b'i bolo. Adnan Bismillah. Ndesani. A bɛ bɛn. Ala ka barika don Kati la. An dɔn ni ka lamɛnbaa jɛkulu ni filɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Bismillah. Bi sɔgɔmada in na kunnafoni caman b'an bolo kɔrɔ. Ni Ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye. Ka nabi dɛsɛ. O kuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ŋana fila kɛnɛ kelen kan. O kɛnɛ o tɛ langolonya. Antoine Solange Dambele ani ne Yugusu. Kɛnɛ kelen kan. O kɛnɛ tɛ langolonya cogo si la. Kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. K'a jira k'a fɔ nin ye jamukan daminɛtɔ ye. O kuma nɛgɛw karafe a bɛ Sira Kamara bolo, Sira Kole ani Sira Jɛlen. N'o bɔra ye Sedina Umar Keyita l'enfant de Kita Kurundi Bodofɔ. O ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn Zɛri ye Zɛri Tarawele ale bɛ a bɛ k'a dɔn Difu la. Jamarigu Kɛfa k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sécurité renforcée. Kuyate Awa Keyita ale kɔni bɛ ka a ko bɛɛ lajɛlen labɛn. O kuma Antoine kunfɔlɔ a b'i bolo. Baasi tɛ Yusu Kravati. N'i ye kunfɔlɔ di yan n b'a ta. A na kɛ sababu ye an ka kuma farikolo la ko k'a jɛ. K'a k'a mɛnbaw sago ye. Ni k'a fɔbaw to a ja. Ne ni Ngeleku. Min sɛbɛn da l'indicateur du renouveau don. Bɔko 7299. An bɛ bi alamisa boli la. An bɛ taa n jɔ n k'i ɲininka fɔ sɛbɛn ɲɛ 4 na. Yusu Kravati. Fɛn min ye wotew ye n'a bi i ka dɔn sugandiliw ko fɔ. O don fɔndɛ b'a i ka dɔn kalo fɔndɛ. Nka fɛn min ye politique tɔnw ye an ka labɛn joona. I ka dɔn wasa ko a kana cun an kan. Ni maa min sɛbɛ bɛ samasogotigɛ ma. Fɛn min i ka muru ye i b'a sɛbɛkɔrɔ daja ayiwa yanni samasogo ka na. N'i y'a ko lajɛ politigimɔgɔw ani jɛkulu. Maa minnu bɛ fanga ɲinina bɛɛ lajɛlen yuguba bɛɛ. Bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i ka foro i ka dɔn k'a jiri kari fɔlɔ. Ka bila i ka dɔn ayiwa politiki dɔw yɛrɛ yanni a bɛna kun ka taa. Yusu Kravati i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kalo 11 a tɔ o de ye furanjɛla fanga ka ban a tɔ tɛ san kelen yɛrɛ bɔ bilen a tɔ ye kalo 11 ye o kalo 11 tɔ min bɛ yen fɛn min ye sugandiliw ye n'o bɛ wotew ko fɔ olu don fɔndɛ b'a nka politikimɔgɔw kɔni bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen la waasa waati a kana cun u ka cogo min na ni maa min labɛn a dɔw b'a la ayiwa ko caman bɛ o ti bali i la n'i ye furanjɛla fanga maaw ta k'a lajɛ olu kun ye laseli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye wote min n'a bɛ wele ko référendum i ka dɔn k'o bɛna kɛ fɛn min ye 2021 kalo 6 laban in kɔnɔna la nka kunnafoni jɔnjɔ wɛrɛ din tɛ o ka o don fana fɔndɛ n'i dun y'a lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ kɛrɛ bɔn bɛ fɛn min san 2022 ye an bɛna ko ta danga jumɛn na politikimɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ kari tɛmɛnen fɛn min ye jɛkulu dɔ bɛ yen ko mouvement pour la refondation du Mali Morema fɛn min ye maître Kasimu Tapo ye o y'ale ka jɛkulu ye ale fana ye o jɛkulu in sigi sen kan ka maa caman wele ka fara a yɛrɛ kan n'i ye baara nun dɔ in da k'a lajɛ maaba caman bɛ kɛnɛ kan minnu welen bɛ i n'a fɔ diinɛmɔgɔw i ka dɔn Sherifu Usmane Madani Hayidara Suala Baya Hayidara ani maa caman olu fana welelen kun don
arno ya sɔrɔ k'a fɔ mina kɛ cɛbɔ o kuma ma fɔ ko nin kɔni ye baara ɲɛbilaw de ka jama fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'a lajɛ don n'a nataw la taafa ye min ye o n'a ɲɛfɔ maaw ye nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i yɛrɛ labɛn fɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka jama kamarow ka fara i yɛrɛ kan fɛn min b'a to don n'a nataw la o fana bɛ se ka kɛ disiba ye a ko la cogo min na maître Kasimu Tapo a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ min fɔ furanjɛla fangaw ye o ye k'a fɔ waati min digɛra ka d'u ma k'u kana b'o kɔnɔ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'o waati ni k'o bato o kɛra ka kuma ye tile kelen ka kɔn o ɲɛ fɛn min ye parti URD ye i k'a dɔn honorable Sumala Sise Ala k'a hinɛ o ka tɔn don olu ye wulikajɔba kɛ u ko ma ko rentrée politique n'o kɔni bɛ baara n'o dabɔ u ye politique baara daminɛw ye i k'a dɔn o baaraw fana olu kɛra o lajɛ kɛra sababu ye ka tɔnden caman fara ɲɔgɔn kan ka ni hakilina kuraw ye tɔndenw tigɛ ka to ɲɔgɔn bolo waasa ni wele y'u sɔrɔ don min na i k'a dɔn u ka jɛ ni ka fanga ɲini ni k'a bolo da n'i ye URD maa ɲɛmaaw lajɛ a don kama u fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma na kelen kelen i k'a dɔn ni min ye kuma ta o b'a bila ni min ye kuma ta o b'a bila fɛn min b'a to ayiwa tɔndenw hakili bɛ se ka jo cogo min na parti fana u kana ɲinɛ a kɔ baara in o kɛra o kadara kɔnɔna la URD mɔgɔw fana u y'a jira k'a fɔ u jigi ba bɛ fanga kan u y'a jira k'a fɔ fana fɛn min ye wote natɔ u b'u sen don a la wa u y'a jira k'a fɔ k'u ka cɛbɔ k'a b'i bɔ URD jama yɛrɛ de la Yusu a banna n'i ye nin ko in lajɛ URD fana ale bɛ wulikajɔ la n'i y'a lajɛ tɔnbelebeleba fana don ale ɲɛmaaba o ntɛnɛna décembre kalo tɛmɛnen in na nka fɛn min kɔni tɔnden tɔw ye tasibilaw olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ k'u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ honorable Sumala Sise Hamina ko kun ye min ye URD ko la a hakilina kun ye min ye Mali ko la a hakilina kun ye min ye farafinna ko la u n'u sen da sen danɔ na fɛn min b'a to laɲini ye min ye ka fanga sɔrɔ i k'a dɔn u n'o ɲini ayiwa premier ministre kɔrɔ ale fana ma to kɔ Sumelu Boye Mayiga ale fana bɛ wulikajɔ la ale ka tɔn de ye ko Asuma CUP i n'a fɔ i b'a kalama cogo min na ale fana y'a jira k'a fɔ k'a b'a fɛ ka jɛkulu belebeleba fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu caman kamaro ka kɛ ɲɔgɔn kan don n'a nataw la ni wele u sɔrɔ i k'a dɔn u na fanga fana ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲini ale fana ye laseli kɛ ka ɲɛsin furanjɛla fanga tigilamɔgɔw ma k'a jira k'a fɔ k'ale b'u dɛmɛ k'u senkɔrɔma don nka fɛn min kɔni ye waati min digɛra ka d'u ma ale fana y'a jira k'a fɔ waati u ka to o kɔnɔna la n'o waati banna u ka kɛ fanga bannen fanga ka di maa ma ayiwa jama wotera maa min ye u ka kɛ président ye Yusu n'i ye référendum ko fana ta k'a lajɛ a ko a bɔgɔla dɔnna kosɛbɛ nka waati fɔn a la kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ jɛkulu dɔ fana bɛ yen observatoire pour les élections n'o ye jɛkuluba ye min n'a bɛ wote ko jateminɛw kɛ kosɛbɛ ka hakili jagabɔ caman k'a kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko référendum kɛli a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabu ka d'a kan référendum dulon bɛ fɛn minnu na a dulon bɛ ɲɛbila baara minnu na a dulonnen don sɛbɛn kurakuralen minnu na n'olu bɛɛ lajɛlen ma kɛ référendum kɛli k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko ma nansaraka la ko fichier électoral n'o ma kurakuraya k'o sanango k'o jɛ kosɛbɛ référendum kɛlen k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o fana n'i ye nin ko in da k'a lajɛ fɛn kɔni fɔn tɛ wote nataw la a don fɔn tɛ nka politiki mɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ la fa bɛ fɛ ka labɛnw sabati ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan ka tɔndenw hakili jo fɛn min b'a to ayiwa ni kun ka gosira don min ko a kana bali u la nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau mutation an b'ale ta min ye ministre Alfuseni Sanu k'a kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi dɛ ni ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu a ka dɔn min ye conférence min n'a y'a kɛ conférence virtuelle o tɛ i ka dɔn awa min ye an k'an sigi ka kuma a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka dɔn min ye yɔrɔjan kuma o yɔrɔjan kuma min ye ala ni subahana mansinw min ye ani banque mondiale FMI o ma i ka dɔn o kɔni tun bɛ lajɛ la lajɛ min n'o ye sigi ka kuma ye min ye a ka dɔn ko printemps 2021 min ye a ka dɔn Alfuseni Sanu ye nin kɔnɔna na sa ambassadeur min bɛ yen n'o bɛ Washington n'o ye Muhammadu Awani Maga ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn ani min ye administrateur groupe de Afrique banque mondiale min ye Alphonse Kouakou ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'u ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la vice président min a ka dɔn n'o bɛ yen min ye Afrique vice président Afrique Banque mondiale Ousmane Diagana i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kun da bɛ baro la ani ka dɔn FMI maaw yɛrɛ min ye a ka dɔn Sokene Kane n'ale directrice ye opération min n'o ye Banque mondiale ye Mali kɔnɔna na a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o ni Alfuseni Sanu olu ka baro kɔnɔna na an'u ka i ka dɔn fasojɔ kuma kɔnɔna na an'u ka ɲɛfɔli kɔnɔna na o kuma na fɛn caman kan Banque mondiale a bɛ ka baara minnu kɛ
an ka jamana kɔnɔ ani Banque mondiale a bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ani k'a dɔn awa min ye ɲɛtaa bɛ sabati cogo min jamana in kɔnɔ a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye Antoine Solange Dembele k'a dɔn awa min ye anw ka jamana ye wuli ka jɔ kɔni kɛra sanga ani waati min ye a bɛ k'a dɔn sɔrɔ a bɛ se ka kunna wuli cogo min na walasa a bɛ se ka kɛmɛjɔ filanan kunkanfɛn duuru min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye farangu ye ka tɛmɛ san 2020 kan min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye sa ministre Alfousseni Sano ministre de l'économie et des finances a y'a bɛɛ lajɛlen walawala min ye a bɛ k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen a bɛ k'a dɔn k'a fara bɔ ɲɔgɔn na ni k'a bolo da a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye projet minnu bɛ yen ni a bɛ k'a dɔn Banque mondiale ni FMI n'u kɛn bɛ k'o projet a bɛ k'a dɔn k'olu bolo da an ka jamana kɔnɔ olu ta 30 ɲɔgɔn na la o nafolo bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari 1 a n'a kungɛnfɛn na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn projet dɔwɛrɛw bɛ yen n'o ye projet 21 ye n'o bɛ jamana kɔnɔ yan ko o bɛ t'i jɔ min ye a bɛ k'a dɔn miliyari 1 a n'a kunkanfɛn 27 na min ye projet 9 ye n'o bɛ a bɛ k'a dɔn an ka région projet 9 b'o kɔnɔ bisimila an ka région kɔnɔ o bɛ t'i jɔ min ye a bɛ k'a dɔn katabi caman na nin bɛɛ lajɛlen o b'a jira k'a fɔ Banque mondiale o kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ an ka jamana kɔnɔ a wuli ka jɔ a bɛ k'a dɔn a nafa ka bon o de kɔnɔna na a bɛ b'a ye k'a fɔ min ye Alfousseni Sano ye ani ninnu kɔni kumana a bɛ k'a dɔn fɛ ko bɛ se ka latɛmɛ cogo min baaraw bɛ se ka kɛ cogo min Mali ye a bɛ k'a dɔn gɛlɛyaba bɛ yen gɛlɛya min n'o ye lakanabaliya ye ani ka dɔn bana min bɛ yen bi n'o ye Covid-19 ye min ye Mali ye a k'a dɔn a bɛ se ka tɛmɛ ni waati in kan cogo min ni kunkɔrɔta ye ni sɔrɔ ta sira ye min ye a bɛ k'a dɔn u y'o baaraw bolo da ni ka tila ka fɛɛrɛ caman bolo da fɛɛrɛ minnu n'o bɛ kɛ yiriwa sira ye an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ta sira la ni sɛbɛn Sadou Bokoum ni y'ale ka fasire an y'a bɔ mutation kɔnɔ Sadou Bokoum n terikɛ kɔrɔ don n b'a fɔ n terikɛ kɔrɔ don dɛ kura tɛ wa ayi Sadou ye n terikɛ kɔrɔ ye wa Sadou Bokoum an b'a fɔ dan tɛ foli min na ka ne do hakɛ don ayiwa baasi tɛ ka mutation baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min k'a ma ko 22 septembre yɛrɛma hɔrɔnya don i k'a dɔn bɔ ko 1060 ye nin ye alamisadon in na bolo don an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ 11 na isuko taarɛ sabu ka d'a ka fɛn min ye usine ko ye i k'a dɔn dɔ bɛ ka fara a kan Mali kɔnɔ jango simanko ka siman bɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen nafa sɔrɔ ka yiriwa maanifinw ka se ka baara sɔrɔ ko baara dɔ bolo dan filɛ nin ye an dɔn ni jɔ fɔlɔ k'u tɛ y'aw fɛ jumɛn siman siman ko gɛlɛya manden dɔ don a banna o mina o a ɲuman ye i ka dɔn tɛ simanko gɛlɛya b'an kan dɛ nin ye baara bolodalenba ye simanko gɛlɛya ko nin y'a bannen ɲininiw kɛlen kɔfɛ ani ka jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔw kɛra fɛn min jɛma mara ye dugu min bɛ n'a ko bɛɛ ma i k'a dɔn ko sanu fɛn min ye ayiwa siman bɔ usine belebele i k'a dɔn o bɛna taa jɔ yen nɔ n'i ye simanko gɛlɛya lajɛ n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na simanko gɛlɛya an ka suguw la a gɛlɛya bɛɛ kosɛbɛ n'i y'a lajɛ siman a tɛ boli kɛ siman fana sɔngɔ a ka ca kosɛbɛ o la fɛn min ye Mali ye a mago kɔni bɛ usine belebelebaw de la i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw sabu fɛn min ye ayiwa siman yɛrɛ ye a bɛ don an ka sirabaw dilanli la fɛn min ye sojɔkow ye so tɛ se ka jɔ siman kɔ o la n'i y'a lajɛ fɛn min ye kɛnyɛrɛye dɔw kɔnɔ olu wulila jɛkuluba an ka ma ko Sako Holding n'a ɲɛma a n'a ka délégation ba o wulila ni k'u kunda i ka dɔn jɛma mara kan dugu min bɛ ko Bɛɛma ayiwa usine yɛrɛ bɛna taa jɔ yɔrɔ min na ni ka taa yɔrɔ k'a lajɛ a kɛra fɛn min ye Afirika tile 4 kari tɛmɛnen a ko a kɛra kunnawolo belebeleba ye n'i ye jɛma mara ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen ko Bɛɛma i ka dɔn usine a bɛna taa coko ye kosɛbɛ ni usine kura min filɛ nin ye fɛn min hectare 20 a b'o fiyɛ de kɔnɔna la usine yɛrɛ coko yɔrɔ ani so minnu bɛna jɔ olu bɛɛ lajɛlen b'o fiyɛ ba in kɔnɔ n'i y'a lajɛ kilomɛtiri 30 ni jɛma cɛ Nioro du Sahel o sira sanfɛ n'i y'a lajɛ ayiwa commune minnu bɛ i n'a fɔ Fasodɛbɛ ani Gedebine a b'olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ ni usine belebeleba in Yusu Karafati kilo ɲɛ kelen jɔ wari kasa min bɛna don a da fɛ dollar wari a miliyɔn 300 n'i y'o wɛcɛ i k'a dɔn sefa la o bɛ t'i jɔ miliyari 162 la nin bɛɛ lajɛlen bɛna don usine in na fɛn min
kɔni b'a to sima a ka cari Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa cogo min na i y'a fɔ ma ko ayiwa sima de haute qualité sima ɲuman a gɛrɛgɛrɛ i ka dɔn nimisa tɛ mina fiye ko de bɛna bɔ nin yɔrɔ in na sabu ka d'a ka ɲininiw y'a jira i ka dɔn ayiwa sima yɛrɛ kɛfɛn minnu b'a la calcaire a n'a ɲɔgɔnnaw o ɲinini kunfɔlɔ minnu kɛra olu kɔni y'a jira k'a fɔ de nin kɔni ye qualité ɲuman a yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ ayiwa Sako Holding a PDG ba n'o ye ɲɛmaaba ye Elhaji Mohamed Sako ani délégation belebeleba o wulila yan délégation min na i ka dɔn maaba caman b'u la kɛnyɛrɛ tigilamɔgɔw b'u la ministre kɔrɔw b'u la ayiwa dɔnniyaba bɛ minnu na minnu bɛ dugukolo yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ ani dugukolo dugu jukɔrɔ nafolow ani dugu jukɔrɔ ɲininiw maa minnu b'o sɛbɛkɔrɔ ɲɛdɔn an ka ma ko experts ka taa se géologues ma olu caman u bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama in na kari dongo u taara u ɲɛda usine yɛrɛ a bɛna coko yɔrɔ min na fɛn min étude de faisabilité o kɔrɔ ye k'a jira k'a fɔ an ka ɲininiw kɛ fɔlɔ fɛn min dɔnniyabaw ye ɲininiw kɛlen kɔfɛ a donna k'a dɔn tigitigi cɔ i ka dɔn sima a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na o ɲininiw baara bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛra k'o ban fɛn min kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye usine n'a sera ka jɔya fɛn min kɔni ye sima ɲuman ye a caman o bɛna bɔ k'a tɛna mɛn bilen yanni ka sa ban sa laban waatiw fɛn min ye a biriki fɔlɔ yɛrɛ o bɛna da ayiwa Sako Holding a ɲɛmaa danga n'a bɛ Usumani Kone ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko baara min bolo dan filɛ nin ye nin bɛna kɛ usine belebeleba de min n'a bɛna sima bɔ fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka malidenw k'u lafiya a ka ja fɛn min ye hali farafinna tilebiyanfan ka jamanaw bɛɛ lajɛlen lafiya k'a bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ yuguba a bɛna kɛ sababu ye ka baara di maa caman ma a bɛna kɛ sababu ye ka tungafɛta dabila walasa denmisɛnw bɛ se ka sigi so ka baara kɛ k'u yɛrɛ nafa cogo min na Sako Holding maa ɲɛmaa n'a bɛ Elhaji Mohamed Sako ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ɲininiw ye san fila de kɛra ɲinini na an k'a ma ko recherche fɛn min géologues ye minnu bɛ dugu jukɔrɔ kow ɲɛdɔn kosɛbɛ olu y'a baaraw kɛ i ka dɔn maliden b'o la ayiwa nanzara fana b'o la Elhaji Mohamed Sako a ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ko ɲininiw de kɛra sababu ye a nana dɔn tigitigi cɔ k'a fɔ fɛn min usine belebeleba a bɛ se ka jɔya sima bɛ se ka bɔ a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen nafa o de la a y'a jira k'a fɔ k'a ni kɛnyɛrɛye maaw ani fɛn min ministre kɔrɔw ye ka se kunnafonidilaw ma bɛɛ lajɛlen ka na ko in lajɛ fɛn min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a sɛrɛ ye cogo min na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin ko in ye a bɛna kɛ sababu ye ka maliden bɛɛ lajɛlen nafa sefa wari miliyari 162 o de bɛna don nin ko in dafɛ ɔ n'i ye usine jɔyɔrɔ la a nafa kɔni maa t'o fɔ k'a ban Elhaji Mohamed Sako a ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ko nin sima usine min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka baara di maaw ma i ka dɔn sigida yɛrɛ la jango kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ ma ani jɛma ayiwa mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye sima sɔngɔ fana ka se k'o don bɛrɛ la a ka se ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka dufa d'a ma n'i y'a lajɛ fana ko ni baara daminɛna maa 250 ka se maa 300 ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna baara kɛ yɔrɔ in na nka san fila maa tɛmɛ maa 350 ka taa bila maa 400 na ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna baara sɔrɔ yɔrɔ in na ni ko yɛrɛ taara ɲɛ kosɛbɛ maa ba caman don n'a nataw la san n'a nataw la olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna baara kɛ i ka dɔn nin yɔrɔ in na fɛn min chambre de commerce d'industrie du Mali district de Bamako o maa ɲɛma n'o bi Aruna Kante ko fɔ ale kɛlen bɛ ka kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ni olu nɔnɔ bila kɛnɛ in kan a y'a jira k'a fɔ ko nin usine min n'a bɛna jɔ ko nin kɔni bɛna kɛ jigi belebeleba de ye Mali ma nin bɛna kɛ jigi belebeleba ye farafinna tilebiyanfan jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma wa maliden minnu fana bɛ yan a bɛna bɛɛ lajɛlen kɔni nafa a ko usine min filɛ nin ye nin bɛna kɛ usine ye min ayiwa n'a kɔni bɛna bɛɛ lajɛlen kɔni jigi fa sabu don n'a nataw la ko maa ba caman k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna baara kɛ yan fɛn min ye sous-préfet ye Baba Kumanda ka bɔ Ɲɔrɔ Mahamadu Sisɔkɔ ale fana kumana kosɛbɛ a nisɔndiya kun bɛ a mugurilen kun don kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye cogo ɲumanba de ye min bɛna sɔrɔ sɛbɛkɔrɔ yuguba Mali kɔnɔ min bɛna baara di malidenw ma min fana bɛna simanko i ka dɔn ka nɔgɔyaba don a la u ka taama kɔnɔna la ka se ka ko yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ja i ka dɔn u taamana ni ka taa Ɲɔrɔ i ka dɔn maaba minnu bɛ dinɛmaw ni ka t'u sɛbɛkɔrɔ fo u ye Hayidara ka denbaya u taara foli bila u la ani Talilakaw ani Jakiterakaw walasa u bɛ se ka dugawu caman k'u ye cogo min na Sako Holding o fana san yɛrɛ laban fɛn min ye biriki fɔlɔ in ye a bɛna da bɛɛ ma sima ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ sefa wari miliyari 162 o de bɛna don usine da fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre ni jamana den dɔ b'a kɛ la o yɛrɛ o ko ye o kadina bɛɛ de kuma ɲɛna o n'o kɛra an ka nafolo ti bɔ koyi Mamadu Sako yɛrɛ kabako Sako Holding ma jiginnen ba wallahi i bɛ tɛmɛ a yɛrɛ la koyi i bɛ tɛmɛ a la hali i t'a dɔn bariko langolo de bɛ mankan kɛ nka a ye ci dɔ fɔ n ye ko n k'o fɔ Moribo ye n kɔrɔ Moribo n tɛ se k'a fɔ a ko cogo di n tɛ se k'o fɔ ko cogo di fɔlɔ ni y'o fɔ n bɛ saga bɔ han cɛkɔrɔba neni ko cogo di fɔlɔ a ye cɛkɔrɔba lajɛ a ba ko cogo di fɔlɔ saga kɔni ko n ka dɔ fɔ Moribo ye a ye n bila ci min na n tɛna se ka ci in fɔ dɛ hali ni n bɛ woro kɔni sara ne da tɛ se ka ci in fɔ a banna kana sira sa a ye n dɛsɛ min dɔ cɛ min ti sira a ka ɲi sa
ma awakado holding ambu bela jele fo Usman Kone ikado ani Sako holding barakala be ka fo ko ambe dugo ke ala kan ngeta e femini izunu banye ala kan na nyumanye malidenw ga se ka lafiya ya rabbi alaka ikado mine mi aka ke jamana nafa izuni aka sigi herela ikado ka barajele bela jele ke herela wa ka ngoro tolle do ku kono bismillah sibango amse ka lafiya soro jogo mi anga mutation da ikado tu mi Suadu Bogom aleka gafe awekado bi anafaka bongo jugu ayo Suadu Bogom apade do mutation gono mi awekado muna ko amali ambassadeur min vlani na be Angola ko akanga gwenfo ka wulusu anofe mi awekado male munu me Angela ikado awaminyi ujigitika Dawuta bide utado ubu ko mininga tuja mi ala ni ambassadeur min be no jamu keitai ikado male ngoni nga noya ko jamu keita de gendarme jamu général de brigade ko jamu keita akla gendarme do de ne mafli général de brigade sarago be kudeta ke wati mi olu de kunde ma yangalo nyakula avara Andoan jamu keita awekado nanga manye ba adon ba gwenga bo Angola kaswage munye kabini ninje ngoni ngara Angola na kera ambassadeur malidun awajigitika de suruma ni toro teflaye malidun Suadu Bogom nga fola malidun ngoni toro leno malidun awekado kamana gwanedo mi jamu keita ko damandangulu ke femi mbe no ko nimbe abiko suko bela geleke mi awekado femi mbe no be malidenw olu ka nyeta sabati ani basiki sabati ani ko akili la lafiya ikado na ba fenfendo aba talunga di jamana wore doma atadi malidenw ma mi awkado kabini ni jamungeta ka atale Angola mi malidenw me kasila fa mi nofe oye anga sebonye passeport bola carte consulaire bola ani kado awami katini na ko no opma retew wati mina nungo bela jele terasa ikado nyera la malidongo awekado oluba ke chugodi na fara kweke mizigira ni ka awekado jamana don ningo olu kolosi jamana don olu ka tabulu nyuma ani jamana don ki jando olula ka ka ko mebe malikono ngai kado jamungeta ikado kama bono siraide mimi ma dabali ba jamana don olubu ka kamana gwana wati mina olu nakana jakulu do sigi awekado dawda si sogo dawda si sogo wole Cisco bismillah Cisco ikado awamini ale nangana jakulu do labe jakulu ye akunti dore ye jamana de mimbe ni galebo yo soro ikado jamana de obseka na maliko no tuko mina miye awikado onna na kegele ayi ikado ayem balasu ko bela jele do ni ngamale akabara tasirala miye awikado Cisco ye kama dore kede miye balide ma kebeni mata aninani wati mina awikado luka ngana jamana gono kado kaye mbalando kola de mi kado avion mimbe no kanga o takana kado yeno kato association nga bologa kayo di kado Mauritanie noma bismillah Andan mi awkado Suadu Bogom Suadu Bogom akado akafasirila akoni transport ko rajati mine bi d'avion awkado Mali Mauritanie ikado mi wa kemeningo ikado ni mi flani ikado ko uyo adasirola ko ukasoro biye minye ikado awa minye aye binimana do ni ko bela jilela ko yalma atanyi ni sira dowa yalma ikado malido ngolo siledo kolosito dowa minye awkado ambassadeur général de brigade jam keta ikado kati awa sika foila wa ikado ati beleke do foila wa ikado minye wulika joko niye mangamba de beni yoro ko folena kaswa ke ikado ambassadeur mimbe akata bolo juguya ikado malide munu be awkado nolu be Angola ko gele mumbu ka sangota covid-19 o gele ko nanna yani awkado akafeleke ani awkado mamunu ngangana yana akafere kola kale kera o ko nye ba bela jiliye Suadu Bogom ako malide ngoni ako bi olu kembe ka petition damene mi e bela jele ni bolo do bla sebena mi no ba jira ka fo angoni nga sirate ni ambassadeur ni na on ba fe akata ka bo anga yorola on ba fe akata ka bo ambe dugumina ka so ke monye atika kolosili silla se malide uma bismillah
ala k'an kunna diya amina affaire à suivre Soribokom ni ale ka fasiri an y'a bɔ mutation kɔnɔ Youssou an bɛ mutation mɔgɔw fo dantɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko la lettre du peuple faso i k'a dɔn a ka bataki ye nin ye fɛn min ye ministre ye min n'a ɲɛsin bɛ sɛnɛ ma an b'ale ka kuma maana ale ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min b'a to samiyɛ min b'a la ka na a bɛ se ka kɛ lafiya bɔda ye cogo min na sɛnɛkɛlaw ma janko office du Niger kɔnɔ Segu mara la o baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ministre min n'a bɛ sɛnɛ kunna fɛn min ye bagan mara ye ka taa bila mɔni na Mohamed Ould Mahamadou a ye baara dɔ n'u don alamisa avril kalo tile fɔlɔ 2021 na o tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ji bɛ boli i ka dɔn sira minnu fɛ yɔrɔ n'i sera ɲɔgɔn fan fɛ n'i ko canal bɛɛ bɛ canal dɔn dɛ awɔ canal b'a dɔn ji bɛ boli sira minnu fɛ jiwalankata sira ninnu ji boli sira ninnu n'o ye canaliw ye i ka dɔn ka to k'a kɔnɔna bɔ ayiwa ni ka nɔgɔ bɔ a kɔnɔ walasa i ka dɔn ji ka boli ka ɲɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o daminɛna sabu ka d'a kan n'i ye canal ninnu lajɛ kuma ni sanga bɛɛ i ka dɔn nazara ko ma ko nettoyer a kan ka saniya ayiwa ni ka bɔgɔ bɔ a kɔnɔ fɛn min b'a to ji a bɛ se ka boli ka ɲɛ cogo min na ani ka ji cari ka taa forow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o baaraw de daminɛna fɛn min ye canal ninnu kɔni ye a kɔnɔna bɛ se ka saniya cogo min na k'a ko k'a jɛ k'a kɔnɔ labɔ i ka dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen a kɛra o office du Niger i ka dɔn Siribala la baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ a bɛ ɲɔnɔ cercle a b'o kofɔ n'i y'a lajɛ office du Niger yɛrɛ jɔda min b'a la Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn samiyɛ nata walasa a kana mɔgɔw ta u tɛgɛ ma ministre kɔni kɔnna ka nin baara in kɛ joona joona fɛn min b'a to i ka dɔn ayiwa canal ninnu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ka ɲɛ ayiwa a kɔnɔna kana gere ji ka boli a sago la sɔrɔ ye min ye o ka se ka yiriwa ani laɲini ye min ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati an ko min ma ko conseil supérieur de l'agriculture n'o bɛ lajɛba ko fɔ an ka sɛnɛkɛko la a taabolo ye min ye o ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ ayiwa président Bandaw bolo o Bandaw ka kuma na a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ sɛnɛkɛlaw bɛ se ka dɛmɛ cogo minnu na ani fɛn min kɔni ye sɛnɛ yɛrɛ a bɛ se ka yiriwa cogo min o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra o kun tilenna kɔnɔna la ministre de wulila ni ka nin baara in fana k'o boloda n'i y'a mɛn ji f'a ka boli sira ɲuman fɛ walasa o kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na an ko minnu ma ko système d'irrigation ji bɛ woyo sira minnu fɛ ka don an ka forow la o office du Niger kɔnɔ n'i y'a lajɛ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ a bɛ t'i jɔ fɔ kilomètre 20,500 la Allahu akbar n'i ye canal ninnu janya fara ɲɔgɔn kan kilomètre 20,500 office du Niger kɔnɔ o fana k'o ye ko min n'a kan ka jateminɛ kosɛbɛ wari yɛrɛ mina don nin baara in nɔfɛ ka se ka ayiwa canal ninnu kɔnɔna labɔ k'a saniya k'a ɲɛ kosɛbɛ sefa wari ye a miliyari 5 wa fɛn min ye tile 45 ɲɔgɔn na ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ société minnu bɛ nin baara kalifala olu la k'a bɛ laɲini k'u bɛɛ lajɛlen fɛ waati min dir'u ma ka baara kɛ ka bɛn o waati kɔnɔna la fɛn b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya fɛn min ye sɛnɛ minisiri ye baganmara ani mɔni minisiri Mohamed Ould Mahamadou a kɔni y'a jira k'a fɔ a tɛna tulonkɛ waati la waati min dira société ma u ka se ka nin baara in kɛ ka ayiwa canal kɔnɔna bɔ ayiwa k'a bɛ tugu baara in nɔfɛ k'a lajɛ walasa a bɛɛ lajɛlen ka kɛ a kɛ kuma na samiyɛ kana sɔrɔ sɛnɛkɛlaw labɛn bɛ samiyɛ kana sɔrɔ canal fana a kɔnɔ bɔn bɛ k'a fɛrɛ kosɛbɛ k'o bɛ kɛ sababu ye laɲini ye min ye jango sɔrɔkow la sɛnɛkow la olu bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ayiwa lafiya cogo min na jango sango n'i ye Siribala yɛrɛ lajɛ ji kun walankatara ka don Siribalakaw kɔ o kɛra gɛlɛyaba ye o fana ɲinɛ ka kɔn k'o baaraw kɛ fɛn min kɔni b'a to ayiwa lafiya o bɛ na cogo min na ko in bɛɛ lajɛlen bilala o kadara kɔnɔ sigidalamaw Youssou olu nisɔndiyara kosɛbɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ayiwa foli ni tanu ye u b'o de ta ka minisiri sɛgɛrɛ ka kɔn ka baara kɛ ayiwa ko n'a bɛ kɛ ta kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔna maanifu u bɛ lafiya fɛn min ye Siribala maire ye n'u k'a ma ko Bouakar nka a bɛ wele ko Ngolo Tangara ale kɔni ye minisiri n'a ka délégation fo k'a jira k'a fɔ i ye nin baara min kɛ nin ye nin baara in bisara kosɛbɛ ko samiyɛ mana se o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɛnnen don o y'a sɔrɔ canal kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɔn bɛ ko baara k'a bɛ k'a kɛcogo la nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ lettre du peuple n'i y'o bila a nɔ ni aw k'a dɔn kalafili min natɔ don maa bɛ se ka fɔ aw k'a dɔn ni i ye jateminɛ kɛ homme d'affaires caman olu tɔgɔ fɔ mɛ min ye minnu bɛna kɛ cɛbɔ ye o bɛ ɲɛ o i k'a dɔn an ka jamana ADP Maliba a bɛ kɛ alu Bouakar Diallo i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale tun ye candidat ye min ye homme d'affaires ye min kɔni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'o a k'a dɔn jagokɛba ŋana don i k'a dɔn awɔ min ye a lakodɔnlen don jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan n'o bɔra ye bi n'a ka bi i b'a ye k'a fɔ kalafili min n'o bɛna kɛ san 2020 maa dɔw fana tɔgɔ fɔlen don dɛ 2022 sa kɛ 2022 ani fila sa kɛ bisimila gasi t'i la o
n'o bɛna kɛ 2,000 ani 22 a ko a dabaliba ngana maa minɛ dɛ n'i ye a bɛ k'a dɔn an ka homme d'affaires dɔw yaala n'o ye a bɛ k'a dɔn diɲɛ magobatigi dɔ ye i k'a dɔn ADP Maliba Boubacar Diallo a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ale kun ye a bɛ k'a dɔn ale kun ye candidat ye min ye 2,018 na nga a wasolo or o maa ɲɛmaa don min ye ale kɔni a bɛ k'a dɔn a don bɛ politiki la min ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ kɔni kɛ bɛ mankan ye nka kɔsa in na an b'a ye k'a fɔ a bɛ k'a dɔn maa wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ a bɛ k'a dɔn min ye Seydou Mamadu Kulubali i b'ale dɔn de. n b'a dɔn kɛ. Sera tigi. a bɛ ɲɛ o. Sera tigi i ka dɔn a bɛ Sira tigi Sira Holding parti politique 200 ni kɔ. Parti sigi kun ye fanga ɲini ye n'i ye parti sigi i bɛ fanga de ɲini i bɛ maires ɲini i bɛ députés ɲini i bɛ président ɲini nka parti 200 ani kɔ n t'a si dɔn ayiwa n'olu tila bɛɛ dɛsɛra fanga ɲini na ko maaw bɔra ka na k'u ye opérateur économique o bɛ kɛ bɛɛ n'a ka kan nka parti sigi kun kɔni ye fanga ɲini ye parti 200 ni kɔ in bɛ min an dɔn ne de bɛ ɲininka sa kɛ tiɲɛ yɛrɛ la Jalo ta in ne yɛrɛ bɛ Jalo ta in faamu sa sabu Jalo ye opérateur économique ye nka a y'i yɛrɛ di politique ma ne b'o faamu a donna na o kabi bi tɛ a ye parti sigi ka don a la ne b'o faamu nka ka n'i tu ten canjala ayiwa n'i sera ka parti tereke an n'a ko lajɛ an b'a ko lajɛ min ye an dɔ na a bɛ k'a dɔn min ye Sira o maa ɲɛma Sira Holding a bɛ k'a dɔn Seydou Mamadu Kulubali i ka dɔn ni Ala sɔnn'a ma ko don n'a nataw la ale kɔni n'a y'i kanbɔ k'a tɛ bala maa la n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Boubacar Sidiki Sangare mouvement BBS i ka ko fana o kun ka bɔlen don min ye a bɛ k'a dɔn o bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye kɔsa in na a ma dogo maa la maa dɔ bɛ yen Amadu Jaaje Sangare k'ale kɔni taara URD fɛ i ka dɔn hamina wɛrɛ b'a la wa ko maa si kɔni t'o dɔn nka i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bosonba ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen i ka dɔn awa min ye anw ka jamana ye bi tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn awa min ye politiki a bundanko a ka dɔn e ko tigɛndi ka k'a la wa k'o de y'a to ne ko n ko hali usine Sun PDG Burama Jawara an nɛgɛma politique la olu bɛ ka maliyɛn tukoro min sigira ninnu bɛɛ bɛ se k'u kan bɔ ne ko n'an ka bɛ kuma in fɔ a ti ɲɛ o a ti ɲɛ dɛ n'i ye parti politique fɛn fɛn da n'i y'u ka sɛbɛnw da o ye a bɛɛ nugulen don n'i ye sɛbɛn lajɛ u ka projet de société baara minnu bolo da an b'u bolo i b'a ye k'a fɔ caman bɛ yen sini si ta tɛ kelen ye ayi nka i b'i wote mana kɛ ni deuxième tour sera i b'a ye fanba bɛ taa maa min bɛ ɲɛfɛ bɛɛ bɛ t'o nɔfɛ k'a sɔrɔ a ka sɛbɛnw ɲɔr'u kɔnɔ a taafanw tɛ kelen ye a taafanw tɛ kelen ye o bɛ se ka kɛ cogo di mɛ n ko Mali la de ne ye socialiste ni libéraux ye ko ka taa sira kelen fɛ socialiste libéraux a sera o ma wa Ala Antoine nin ko kɔni bɛ sen na wulikajɔ kɛ n bɛ a ka dɔn tabale kɔni gosilen don bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ homme d'affaires bilama tiɲɛ yɛrɛ la olu b'a fɛ ka ye cɛbɔ la cɛbɔ min a ka dɔn n'o bɛna kɛ san 2020 ko yalima u na se u jɔyɔrɔ na se ka ngolo fa wa yalima i ka dɔn u ka ɲininifɛn na kɛ sɔrɔ fɛn ye wa ɲininkali kɔni tɔmi a sigira a ka dɔn min ye Laseni Kulubali fɛ le combat baasi tɛ ne ye le combat bila le wagadu ne bɛ ale ta i y'a fɔ cogo min na ne maaw banna politique la maa dɔw kɔni bɛ tɛgɛrɛ kan ka fɔ olu ye janko denmisɛnninmaw minnu kɔni b'a la ka biriki da dɔɔni ka biriki da dɔɔni politique ko k'u kolo gɛlɛya o maa dɔ ye Seku Ɲame Bacili ye Seku Ɲame Bacili nin kamalen in kɛ u maa fila de bɛ yen nin denmisɛnnin u maa fila de bɛ yen ale Seku Ɲame Bacili ladiri don politicien don ladiri don n'o bɔra yen min ye ko Dumbuya min bɛ fɛn na Musa Maraka yɛlɛma Dumbuya commune 1 na baasi tɛ ayiwa hali n'a ko k'a bɛɛ kɛ fɛn commune 1 na bi ne bɛ b'o ta ye ayiwa Yusu fɛn min le wagadu a kuma bɛ a ko Seku Ɲame Bacili nin denmisɛnnin i ka dɔn wulikajɔ a bɛ ka politique biriki k'a da dɔɔni a n'a ka nisɔndiya a n'a ka baara a bɛ sen na a ka tɔ ye min n'o ye RPM ye ka se k'a wuli k'a jɔ k'a kolo gɛlɛya kosɛbɛ a yɛrɛ ka yɔrɔ o ye Ɲɔrɔ ye Ɲɔrɔ di Sahel i ka dɔn a tun bɛ jeunesse de la fɛn min hali RPM yɛrɛ bureau ba jeunesse a tun b'o la nka dɔɔni danaya a bɛ na dɔɔni dɔ y'a ti kɛlɛ sa dusukundanya o de b'a tiɲɛ Seku Ɲame Bacili
a ka yɛrɛmajigi kɔnɔna la a n'a ka baara kɔnɔna la i ka dɔn jeunesse ko yɛrɛ i ka dɔn o bɛ senna sa a fɛn min ye ɲɔrɔ yɛrɛ a section ye Segu Ɲamɛ Bacili kɛra ɲɔrɔ section ɲɛmaa ye ndesani félicitations Segu Ɲamɛ Bacili a ko fɛn min ye baara ye n'i y'a kɛ a tɔnɔ bɛ bɔ i ka dɔn wotew olu bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri avril kalo tile 3 nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔrɔ section i ka dɔn RPM sous section bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Segu Ɲamɛ Bacili nin denmisɛn jinin i ka dɔn RPM section a taara k'a kalifa la a ko an bɛ se k'an bolo ɲɛsin maa min ma bi min bɛ se ka parti kɔrɔta o ye Segu Ɲamɛ Bacili ye Segu Ɲamɛ Bacili yɛrɛ n y'a fɛ na cogo min na a denmisɛn fitinin sabu ka d'a kan RPM yɛrɛ ka tariku kɔnɔ section k'a ɲɛma kɛ nin ɲɔgɔnna maa ye si hakɛ min na ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye san 34 naani ndesani o ye denmisɛn Segu Ɲamɛ Bacili a ye hakili b'a la nin don kama ayiwa hakilitigiya min bɛ kamalen in na ani dɔnniya minnu b'a la maa sɛbɛya min b'a la maa bonya min b'a la i ka dɔn ɲɔrɔkaw kɔni y'a jira k'a fɔ RPM a section an b'a ta k'a kalifa nin na sabu ka d'a kan wulikajɔ min bɛ nin bolo a bɛ se k'an ka tɔn ɲini k'a sɛbɛkɔrɔta ɲɛ n'i ye tɔn yɛrɛ ta k'a lajɛ RPM bi in na k'a daminɛ Mali kun fa kun maa bɛ se k'a fɔ maa min ka wulikajɔ ka bɔ a la bi kosɛbɛ jango denmisɛn kunda ka se k'a wuli k'a jɔ k'a kolo gɛlɛya kosɛbɛ maa bɛ se k'i bolo si maa min na o ye Segu Ɲamɛ Bacili ye i n'a fɔ Fasiriba a b'a fɔ cogo min na a tali k'a bila section ɲɛma i ka dɔn ɲɔrɔ cercle kɔnɔna la ko nin kɔni a ma bali maa la sabu maa min don politique baara a b'a kɛ wa a ka politique baara kɔnɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen bonya ani maa min bɛ tɔnɔ o ani maa min tɛ tɔnɔ ni Segu Ɲamɛ Bacili jɛra i ka dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye maa sɛbɛ ye fɛn min ye gesedalaw ye n'a bɛ RPM ko fɔ maa caman kɔni sariya ɲumanba kɛ i ka dɔn Segu Ɲamɛ Bacili kan o fana fɛn kɔni sibiri ye ayiwa maa 30 ani maa 4 olu de y'u bolo kɔrɔta ye ka bɔ section na i ka dɔn fɛn min ye maa 9 olu de taara juguya la maa 1 o y'i yɛrɛ minɛ o fana fɛn min kɔni Segu Ɲamɛ Bacili a taara ni k'a kɛ ɲɔrɔ RPM a section maa ɲɛmaa ye maa caman olu y'a fo ni ka dugawu caman kɛ a ye kuma deli a yɛrɛ ma a y'a jira k'a fɔ ko nin ye sigili bannen ye koyi ale bɛna wuli k'i jɔ k'i cɛsiri kosɛbɛ fɛn min kɔni ye a ka cercle kɔnɔ ka munumunu kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye tɔndenw ye k'u fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye tɔndenw ye k'u fɔ k'u bɛn fɛn min ye yɛrɛmajigi kɔnɔna la an bɛ se ka bɛn cogo min na gɛlɛya minnu bɛ yen ka se k'olu wuli walasa an ka tɔn a bɛ se ka wuli k'i jɔ k'a kolo gɛlɛya cogo min na i ka dɔn Segu Ɲamɛ Bacili a ye nin kuma ninnu lase a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ foli kɛ ɲɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a bɛ foli kɛ RPM bɛɛ lajɛlen ye maa o maa y'ale sugandi a bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali minnu m'ale sugandi a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ale ka wulikajɔ kun ye min ye o de ye ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka Maliba in a bɛ se ka diya cogo min na i k'a dɔn o baaraw ka se ka kɛ o fana k'a b'o baaraw de boloda k'a bɛ RPM tɔnden bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo Segu Ɲamɛ Bacili RPM ɲɔrɔ section ɲɛmaa a taara ni k'a k'a ye sibiri avril kalo tile 3 2021 na sɛbɛ an y'a salo ka bɔ le Wagadu n'i y'ale bila i k'a dɔn an bɛ taa sugu la hali n'o y'a sɔrɔ a k'a dɔn groupe commerce a bɛ labɛn na min ye ni ɲɛdankura ye nka te Niger ale b'an bolo kɔrɔ yan an tɛ tɛmɛ cogo si la n'an ma a k'a dɔn groupe commerce Ablaye Mayiga an b'u fo n'an ma foli la s'a ma dan tɛ foli min na Aseyi kɔnɔ Ablaye ça va a tulo b'i la a bɛ cogo di Yusu o tuma te Niger Kafe Niger a tɛ taa Yusu Kafe Niger ka dɔ min ka dɔ furu a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɔnɔbara ka nafa la a banna an ka dɔɔni furu Kallo yara an ka tɛmɛ Kafe Niger bisimila i k'a dɔn groupe commerce Ablaye Mayiga k'a fɔ dankɔrɔba a n'a dɔnko bɛ ɲɔgɔn na bisimila Antoine an ka don kafe kɔnɔ ayiwa e k'a jaso kɛ n y'a jaso min ye a k'a dɔn maa min bɛ yen ni a kun kɛn bɛ k'an dege morceau duman b'a la nka n'a kɛn bɛ an fa ma mɛn k'a mɛn bi o ti dɔwɛrɛ a k'a dɔn maa min tun bɛ yen i k'a dɔn min tun bɛ maa balimali kɛ l'éclairé Ousas le sage Mahmoud Diko Isa Kawuje k'ale kɔni ni Mahmoud Diko cɛ bi i k'a dɔn ko a kɛn bɛ sen nɔ kunbere nɔ ayiwa bisimila Antoine min ye Fasiriba ye a ko a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa se k'a fɔ ko alhamdulilayi a k'a dɔn ko bi a k'a dɔn Isa Kawuje ale ni Mahmoud Diko a k'a dɔn min ye u cɛ a ko maa se k'a fɔ k'u cɛ bɛ naba dɛ k'a sɔrɔ kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la waati dɔ kɛra min ye a k'a dɔn Badalabugu imama min ye a k'a dɔn min ye Isa Kawuje min ye k'ale kɔni kun kɛn bɛ a k'a dɔn ka majigin ta k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la mankutu dabɔra i k'a dɔn n'a tun bɛ ka mankutu yan'a ka Mahmoud Diko yɛrɛ tɔgɔ fɔ f'i bɛ darɔ don nka min ye a k'a dɔn kabiri Haut Conseil Islamique du Mali min ye a k'a dɔn o waati fo kana se bi ma a k'a
dɔn an kɔni bɛ Isa Mahamudu Diko ale ni aw ka dɔn Isa Kawujim min a waati o waati n'a tun bɛ aw ka dɔn aw min ye maa dɔ wele ka taa fɛ min ye kunnafonidilaw ka baroda sigi a fɛ o baroda kɔnɔna na aw ka dɔn kuma caman tun bɛ bɔ a da i ka dɔn bɔrɔndɔli tun bɛ bɔ a da i ka dɔn aw min ye ka maanifin lankari o nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ Isa Kawujim da nka i ka dɔn aw min ye o Isa Kawujim ye waati nana kɛ i ka dɔn maa dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a gɛn ka bɔ aw ka dɔn Semasi la min ye aw ka dɔn o Isa Kawujim ye a taara jɛkulu dɔ sigi ala a ma mɛn min ye a tun bɛ ka welewele da kɛ maa jumɛn min ye aw ka dɔn l'imperturbable le sage le patriote Asimu Koyita ɲɛda a nana kɛ k'o kuma dabila Antoine min ye ka dɔn coordination de mouvement association sympathisant de aw ka dɔn Mahamudu Diko min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kɔni ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye o ka jɛkulu min bɛ yen u ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔn ka carton rouge yira min ye coordinateur général n'o ye Isa Kawujim ye n'i ye carton rouge yira numéro 10 la équipe bɛ ci dɛ ayi dɛ numéro 10 tɛ bidon na ye yan dɛ n'i ye numéro 10 dɔ bila min tɛ Messi ye sisan Messi ɲɔgɔnna ni a mana kɛ cogo cogo n'i kɔni ye numéro 10 gɛn o ye bidon bannen ye dɛ numéro 10 tɔgɔ don bisimila numéro 10 tɔgɔ don min ye aw ka dɔn olu kɔni ye carton rouge yira a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an dɔn aw ka dɔn ko dɔ kɛra bi min ye aw ka dɔn Usas Leclerc Mahamudu Diko ale ye aw ka dɔn yɔrɔ min jɔ walasa aw ka dɔn min ye la paix min aw ka dɔn n'an b'o ɲini Sahel jamana kɔnɔ min ye aw ka dɔn o jabalaba a y'o jɔ i ka dɔn a ye wele bila chef du gouvernement n'o ye aw ka dɔn Mokhtar Wane ani président du haut conseil islamique Usas Usman Sherif Madani Aidara Musa Fɔnba ka fɔ la diinɛ kanuba alilamɛ diinɛ dɛmɛbaaba min aw ka dɔn min ye Usman Sherif Madani Aidara min ale tun bɛ kɛnɛ kan ani diinɛ maa ɲɛmaaba dɔw nka min ye an ma maa min ye kɛnɛ kan an ma Isa Kawujim ye min ŋunzɔ min bɛ k'a fɔ Leclerc Usas Mahamudu Diko a m'ale ye kɛnɛ kan dɛ k'o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn ni maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Usas Mahamudu Diko a n'a burankɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ça ne va pas o ma burankɛ gasi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn vice président national la transition ni aw ka dɔn n'a kun gɛn bɛ ni ka wele sugu bɛɛ lajɛlen bila i ka dɔn n'a tun t'o ta min ye jagoya o k'i jɔ micro kɔfɛ k'a fɔ ne ye candidat ye k'a kun tɔtɔrɔ ye dɛ o tuma bi n'a ka bi maa bɛ se k'a fɔ min ye Usas Mahamudu Diko ale ni aw ka dɔn Isa Kawujim ça ne va pas bisimila ala k'an kunnaja amina ni sɛbɛn Moriba Jawara ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ le combat kɔnɔ Moriba ani le combat baarakɛlaw Yusu Tarawele an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusu maa mana kɛ maa fɛ i bɛ k'i yɛrɛ fɛ koyi sabu ka kɛ maa fɛ yɛrɛbila i ka dɔn mɔgɔ tɛ dilan dɛ ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko l'indépendant sɛbɛn ɲɛ 15 na an bɛ taa an jɔ ye l'indépendant min bɔra bi bɔko 5,991 ye nin ye an bɛ taa kɛnɛya binna kun kan OMS Organisation mondiale de la santé n'a bɛ tɔnba ko fɔ diɲɛ kɔnɔ min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma olu ye minɛn caman da ni k'o di an ka kɛnɛya ayiwa cakɛda dɔ ma an ko ma ko direction nationale de la santé nin kɔni kɛra nisɔndiaba ye sabu journée mondiale de la santé o bi kɛnɛ yɛrɛ tɔgɔla don diɲɛ kɔnɔ avril kalo tile 7 san o san o bi ɲɛnamaya o kadara kɔnɔna la OMS a ka bolofara min bɛ yan u ye minɛn caman n'a bɛ dɔgɔtɔrɔminɛnw kofɔ n'a bɛ saniya minɛnw kofɔ k'u ta k'o di an ka cakɛda in ma direction nationale de la santé o ma kɛ direction générale de ye direction générale de la santé national de sɛbɛn bɛ yan o fana bisimila n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin don kɛra nisɔndiyaba ye maa yɛrɛ min bɛ OMS tɔgɔ la n'o bi docteur Jean Baptiste Kofɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se cakɛda in yɛrɛ ɲɛmaa dankan ma n'a bɛ Ablaye Gindo Kofɔ maa caman olu tun bɛ kɛnɛ in kan ko in yɛrɛ kɛra OMS a jabala la Bamakɔ yan a kɔni kununko araba minɛn caman olu taara k'o di direction nationale de la santé mɔgɔw ma n'i ye minɛn ninnu lajɛ fɛn min ye masque
basigiw ye olu caman b'a la n'u ni da datugulanw olu caman b'a la fɛn min ye tigɛko minɛnw ye ka taa se saniya minɛnw ma ani dɔgɔtɔrɔ minɛn caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la a kun ye hali bi an ka kɛnɛya baarakɛlaw ka se k'u dɛmɛ k'u kologɛlɛya kosɛbɛ fɛn min b'a to maliden kelen kelen bɛɛ ka se ka kɛnɛya sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ n y'a fɔ cogo min na san o san a avril kalo tile 7 kɛnɛya tɔgɔla don o bi ɲɛnamaya OMS mɔgɔw fɛ docteur Jean Pierre Baptiste ale min ye OMS ka lasigiden an fɛ yan a y'a jira k'a fɔ ko nin ko pisara kosɛbɛ a y'a jira fana k'a fɔ ko diɲɛ bɛ dangan min na bi fɛn min ye kɛnɛya ye a kan ka se bɛɛ lajɛlen ma i sigiyɔrɔ la a ye weleda kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ coronavirus bana min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni k'i jija ayiwa saniya matarafali an k'o kɛ an taabolo ye fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ ni maa ɲɛmɔgɔ bɛ kuma minnu fɔ o ladilikanw bɛɛ lajɛlen ka se ka bato an ka se ka kisi i k'a dɔn banajugu in ma Jean Pierre Baptiste fana a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye boloci min ye ka se ka coronavirus kɛlɛ o baara minnu daminɛ an ka Mali kɔnɔ k'a b'o jija ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen k'a kɛ i kungo ye sabu vaccin na don ni bi cɛ maa 100 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen fana bolo cira k'o nisɔndiya o b'ale la kosɛbɛ fɛn min ye directeur général ye danga n'a bɛ santé ko fɔ Ablaye Gueno ale kɔni y'a jira k'a ko minɛn minnu dilen filɛ nin ye k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka dɔgɔtɔrɔ kologɛlɛya kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye i ka don ni ka ni makamaba ye fɛn min b'a to ale bi kɛnɛya a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ Gueno ka kuma na ale bi a ko fɛn min ye Mali gouvernement ye a n'a dɛmɛbagaw olu kɔni labɛn bɛ kuma ni sanga bɛɛ ka se ka banajugu ye coronavirus ye ni ka a daga bɔ an da la o kumana k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele fɛn min ye vaccination min talen filɛ n'o ye boloci ye ko bɛɛ lajɛlen k'a k'i kungo ye bɛɛ lajɛlen bolo ka se ka ci fɛn min b'a to bana in an bɛ se ka kisi a ma sabu bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ bi l'indépendant kɔnɔ indépendant ni y'ale bila la sentinelle m'ale ta an ka taa Washington jɔ kɛlɛnw min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔ ye n'ale bɛ aw ka dɔn min ye États-Unis bi Jogolo Kulubali Jogolo kɔni e tɛ Jogolo dɔ de Jogolo a bɛ FR3 la bisimila Jogolo Kulubali i k'a dɔn Jogolo Kulubali a k'a dɔn kabini mars kalo tile 20 san 2021 min ye a k'a dɔn lettre dɔ bɛ yen o cira a k'a dɔn min ye Mahamadu Nimaga min ye ani k'a dɔn an ka jamana ma ɲɛmaw ma min ye a k'a dɔn ko tile 15 ko ni fɛn ma bɔ a la a k'a dɔn min ye a k'a dɔn ko nata bɔgɔ jeni kan l'Américain jamana la n'o y'a ka ambassade ye nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min ye Jogolo Kulubali ale aw ka dɔn a yɛrɛ tun ye baarakɛla ye aw ka dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na bi hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya don bɛ aw ka dɔn ani ambassadeur cɛ ani ka dɔn ani maa dɔw cɛ olu kɔni wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka awɔ min ye gɛlɛyaba ta ka ni maa kofɔlen in tɛgɛrɛ i ka dɔn k'a sɔrɔ a b'a jogo yɛrɛ kan koyi min ye aw ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye Bɛɛsi Jara ye Bɛɛsi Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ Jogolo Kulubali nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ aw ka dɔn min ye ko damadangolo ne ambassadeur aw ka dɔn min ye ale ka ko damadangolokɛ ye ani aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye colonel major Ibrahim Kone i ka dɔn attaché de défense min n'a bɛ ministère de la défense et des anciens commandants i ka dɔn awɔ min ye o ka sira fɛ nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ aw ka dɔn gɛlɛya min bɛ yen min ye Jogolo ye i ka dɔn jɛjugu de taara k'a sɛgɛrɛ min ye aw ka dɔn waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u k'a bila a ka minɛn kɔnɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ambassadeur min bɛ yen n'o ye Mahamadu Nimaga ye k'ale kɔni kɛn bɛ k'i ban min ye baarakɛla minnu bɛ yen olu ka aw ka dɔn séjour ani ka dɔn ka bolonɔ bila o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani ka dɔn u ka sara min bɛ yen ani ka dɔn aw ka dɔn hali u ka INPS ko nin bɛɛ lajɛlen don bɛ ngalama la waati min na a nana ka na janfajugu ta ka Jogolo sɛgɛrɛ i ka dɔn ka Jogolo bolo bɔ baara la a ko ne ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ Jogolo yɛrɛ syndicat maa ɲɛmaa don min ye ambassade la ye aw ka dɔn waati min na o ko kɛra sa o ye ci bila ka na min ye aw ka dɔn Zeni Mulaye a n'a ka Segal Abubakar Goro Jal ani aw ka dɔn Boulaye Traoré min ye directeur des ressources humaines i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko n'olu tun ye ko u kun dɔnni ye k'a kun tɛ se nin na koyi i ka dɔn bɔgɔ wele kɔni kɛra bɔgɔ jeniden kan nka min ye ale ka aw ka dɔn k'a den kɛrɛfɛ ni k'a bolo bɔ baara la yen min ye INT min ye olu ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn ani sɛn ta di maaw nka i ka dɔn taama mɛnɛ
sisima bɔ nka laba a ko bilara a ka dɔn Américain ka kiri bolo kan ko n'a tɛmɛna min fɛ o na ɲɛfɔ malidenw ɲɛna baasi tɛ Ala k'an kunnaja amina Ala ka sababu ɲuman d'an ma amina ni sɛbɛn an ye nin bɔ La Sentinelle kɔnɔ Sentinelle mɔɔw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn maliden minnu fana bɛ l'Amérique jamana kan an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye Yusu Yusu i yɛrɛ ka ɲi l'Amérique jamana kan dɛ e mini ka taa yen nɔ fana taara tourisme na ka na wa ni ma taa an ka maa bila ka taa ayi n ko an kɔni bɛ taa tourisme de la ɲinɛ ambassade baara ninnu anw bɛ to yan ni tourisme don an bɛ taa ka taa yɔrɔw lajɛ ka segin Ala k'a kunnaja o b'a ko ja ne bɛ sɛbɛn da an k'a ma ko Nouvelle Horizon i k'a dɔn a kuma bɛ min kan a bɛ kalanko kofɔ sabu ka d'a ka lɔgɔliden ni gafe dir'i ma a bɛ caman fara i ka dɔnniya kan ni bi tɛ fɛn min kɔni ye gafe ye i k'a dɔn bonyaba kuma kan kosɛbɛ livre yɛrɛ maanifin yɛrɛ ka livre sɔrɔ k'a kalan i k'a dɔn ni bi tɛ i sɔn a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ nka bi fɛn min ye dɔnniya cari bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ o yɛrɛ kɛmɛ sababu ye ni ka maaw saliya ne ma se ka min faamu Yusu ni livre dɛsɛ bɛɛ ni maaw tɛ livre kalan o bɛ faamu sabu maaw t'a sɔrɔ nka Yusu livre kɛra fu ye dɔnniya kɛra fu ye i bɛ livre yɛrɛ bɛɛ bɔ internet kan bi i bɛ dɔrɔmɛ 20 forfait ta i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kalan a banna nka o kɛra waati ye waati min ye maaw saliya kalan na ne ma se k'o de faamu a banna Yusu fɛn nɔgɔya kojugu fana bɛɛ b'i ka waati fɔ dɛ bɛɛ b'i ka waati fɔ maa si t'a fɔ k'a da kɔ i yɛrɛ la ayi nka an yɛrɛ bɛ seconde sigi ni premier sigi ni seconde sigi kɛ waati min Yusu ka livre yɛrɛ sɔrɔ k'a singa k'a kalan aw ko i bɛ taa bibliothèque la tɔgɔ sɛbɛn b'a la livre bɛ d'i ma dɔgɔkun kelen walima tile 15 i b'a kalan a tɛ ku i la hali a couverture ka nɔgɔ a banna sɛbɛnfura dɔw tun bɛ yen ko kwaku ka kwaku yɛrɛ sɔrɔ k'o kalan ka dɔ ma ɲin na o kun ye siri dɔ ye ala Manu Lucky Luke Asterix ndesani bon an kun bɛ to ka waso ɲɔgɔn na Lucky Luke ka gamu dɔw tun bɛ yen awɔ i kun bɛ se k'a dese bande dessinée bande dessinée kun don ne y'a 10 kalan n y'a 20 kalan an kun bɛ to ka ɲɔgɔn n'o de ye quoi ne ye den 7 kalan ne ye den 10 kalan ne ye Lucky Luke ka gamu bɛɛ kalan ne ye Asterix bɛɛ kalan ne ye Picsou bɛɛ kalan nin bɛɛ kun b'a la nka Picsou laban kɛra dessin animé y'an bolo a tɛ kalan bilen Tintin Tintin n'a ka Tintin yɛrɛ ka coiffure o ye sanga sɔrɔ dɛ baasi tɛ Yusu waasa ale bɛ lɔgɔlidenw hakili bɛ se ka jo fɛn min ye l'Amérique lasigidenso u ma to kɔ gafe n'a bɛ livre kofɔ k'a caman ta k'a di lɔgɔlidenw ma jango lycée la an bɛ taa Yoroso Sikaso mara la fɛn min ye l'Amérique lasigidenso ye u y'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sabu u ye fɛn min ye gafe caman n'o bɛ livre caman kofɔ k'a ta k'a di lɔgɔlidenw ma waasa u ka dɔnniya dɔ bɛ se ka fara a kan u hakili a bɛ se ka jo cogo min na nin dɛmɛ in a sɔrɔla sira min fɛ o de ye i ka dɔn jɛkulu yɛrɛ min bɛ yen n'a bɛ association ko fɔ association des jeunes engagés pour la promotion de l'éducation et de la culture i ka dɔn o ye denmisɛn jɛkulu ye min sigilen don seko ni dɔnko a bɛ se ka wara cogo min na kalan fana o bɛ se ka nafa kɛ maaw ye cogo min o sababu de la fɛn min ye l'Amérique lasigidenso ye u ye livre caman ta ni k'a di Yoroso lycée ma livre in yɛrɛ di yɔrɔ la a kɛra nisɔndiyaba ye sabu ka d'a kan nafa min bɛ livre la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dɔnniya kunfɔlɔ a bɛ sɔrɔ livre kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ maaya dɔnniya tɔ b'o dafa fɛn min kɔni ye lɔgɔli yɛrɛ ni lɔgɔliden kɔni di livre kalan a dɔw b'a la hali ni ye dɔnniya kɛ dɔnniya ye a tɛ taa ɲɛ kosɛbɛ nin jɛkulu min filɛ nin ye association des jeunes engagés pour la promotion de l'éducation et de la culture u nisɔndiyara kosɛbɛ u ye l'Amérique lasigidenso k'a sɛbɛkɔrɔ fo k'a fɔ ko livre minnu nanen filɛ nin ye a tɛna taa bila armoire kɔnɔ a tɛna taa bila tiroir kɔnɔ ayiwa gɔngɔ tɛna da la tabali sanfɛ ko lɔgɔlidenw kɔni ye layidu di kɛ k'a jira k'a fɔ livre ninnu a dira kun min kama n'o ye ka se k'a kalan ka dɔnniya bɔ a kɔnɔ k'u bɛn'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye centre américain bɛ Bamakɔ yan livre ko kana maa si kamana guwa n'i wulila ka se yen nɔ hali n'i bɛ livre de singa k'a kalan ka tila ka taa bila i da ye ka taa i ka dɔn a baaraw bɛ kɛ kɛcogo minnu na danganiya minnu bɛ yen n'i olu bɛɛ lajɛlen kɔni dafa livre ko dɛsɛ k'a tɛ fiyewu o fana ko bi bi in na ko ni lɔgɔlidenw ko n'u ɲɛ ma se livre kalan ma ni kow ma yɛlɛma ka kalan taabolo yɛlɛma k'a bɛ kɛ baara ye kosɛbɛ n'i ye livre yɛrɛ ta k'a lajɛ lɔgɔliden o lɔgɔliden bɛ yen n'a y'i dan livre kalan na a b'i dan dɔnniya na fura t'o la fiyewu
Amadu ampate ba nu l'étrange destin de wagere nu an be kongrasi ko kala ne no Yusu kunungoni biteklenye na ko solorage nu ko ma ke tugo igara ko nuga ko jugo o fana bina ni a tieni ye o fana l'Amérique lasigide zo ye bara min gani kwase ba ko jaraw ye yoroso lycée ka gafe chama taninga duma Yusu me nyongri afolo Yusu kana ni minyi o ye ka fo ko do be jamana kono anze go to la sabu b'a fɔ ma nazaraka la ko politique nationale ni jamana marabaw ye fɛn min dantigɛ démocratie fanga na o de bɛ kɛ kala yɛlɛma bolo a dantigɛra sariya dɔw de kɔnɔ hali n'a man di ye i bɛ don a da fɛ ɲinɛ n'i ye kalan yɛrɛ jusigila lajɛ a subasement n'i ye Mamadu ye Bineta ninnu lajɛ gamu bɛɛ b'a kɔnɔ Mamadu ye Bineta kabi ali sini ne bɛ silabɛr kala Mamadu ye Bineta ayi lise et écrive couramment Mamadu ye Bineta sont devenus grands la famille Jawara ni ye nin gamu kalan ne ma fɔ nazaraka ti kamana guan nka bɛ gɛlɛya dɛ nka n di fanga kɔrɔfɔ n di dɛmɛbaaw kɔrɔfɔ nka n kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna kabi Adani yɛrɛ ne nana kabi Adani yɛrɛ ni Fifi ni ko jumɛn kipigi waa jumɛn ni ala cɛ ko a n'a fɛn dɔ ni kalanko banna ne tɔgɔ fɔ ne ka kelen f'i ye Yusu adamaden hakili bɛ mɔden quoi on dit que l'enfant était net en puissance o kɔrɔ ye den kunkolo sɛmɛ bɛ mɔ ka taa a bɛ mɔ ka taa fɛ n'i y'a mɔ ni min ye a b'o de minɛ ne delila ka denmisɛnnin dɔ ye n ka maîtreya kɔnɔna la kipigi o tɛ njuguni ye ni ma fɔ walima bala de a yɛrɛ hakili la tubabukan yɛrɛ la a b'a kɔnɔ ko kipigi de y'o ye ale yɛrɛ bolo en français il s'appelle comme ça porte-épic walima hérisson ale yɛrɛ bolo kipigi de y'a tɔgɔ ye quoi Fifine o tɛ sagani ye de mangalani o dɔw bolo o ye a tɔgɔ yɛrɛ de ye nanzarakan na e m'a fɔ den ye ko le hérisson e m'a fɔ den ye ko le porc-épic n'i ko ko kipigi kipigi yɛrɛ min filɛ fɔlɔ tubabukan tɛ anglais tɛ bamanankan tɛ n t'a si dɔ don Fifine ye mun ye ko ne Fifine b'a ɲɛkɔrɔ ada ne yɛrɛ ne olu bɔ min de Mamadu ye Bineta o bɛ faamu Mamadu bɛ faamu Jɛnɛba bɛ faamu ada ne yɛrɛ ne yɔrɔ jumɛn n'i ye Mamadu ye Bineta ninnu lajɛ n bɛ sama kuma in nɔfɛ koyi hali n'i ye kunbere lajɛ le genou n'i ye o ja bɔ kunbere ja bɔ u bɛ tila ka genou sɛbɛn a jukɔrɔ ka tila ka silabu sɛbɛn parce que photo fana bɛ kuma merci un kepi kaki n'i ye o ja ta i b'a ye kepi min kakilama don u b'a ja jiri la ka tila k'a sɛbɛn ka tila k'a silabu sɛbɛn den hakili b'i jo ka taa n'a ye a ɲɛ bɛ dɛsɛ ja la nka ni den yɛrɛ hakili la ko njuguni to ye ko kipigi o mele pigi ye kipigi yɛrɛ ye ko ɲuman ye wa ala k'a kun ja Andon an d'an ka b'a dɔw fo ayiwa baasi tɛ o bɛ ɲɛ an bɛ foli lase min ye aw ka dɔn Ablaye Kulubali ma n'u b'a wele ko ajo aw ka dɔn assurance teriya ale aw ka dɔn a filɛ ne Bamakɔ an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn bisimila n'o bɔra aw ka dɔn min ye an ka foli lase an kɔrɔkɛ ma n'o ye Mamadu Sumare ale bɛ douane na recherche kati n'o bɔra ye Ibrahim Fili Sumare n'u b'a wele ko papa aw ka dɔn ale bɛ visite la kati Musa Sumare ale ye gouverneur ye a ka dɔ Kayi n'o bɔra ye Madame Sumare Fanta Traoré an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Fatumata Diallo Tima ani Jami Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka dɔ awa min ye foli an b'a lase a ka dɔ min ye Jɔnkunda min ye ale bɛ fɔ ka dɔ Kayi o kuma k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye Sumarelaka min bɛ Malibugu minnu bɛ Ndominikɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn baasi tɛ an bɛna taa Danbɛlɛ an b'a fo a b'an sɛbɛkɔrɔ lamɛn an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye bada foli ka foli kun cɛ ni jɛgɛwtigi ye fɛn min Jibi Jalo n'a ka cɛdenw bɛ yen ayiwa Herman Sangare ka taa se Moriba ma Adal denkɛ Moriba Sarafɛn Dakɔma an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ani fɛn min ye honorable ye Bouakar Sidiki Fɔnba an ka foli lase Tanti Awa Jara ma ne ba k'a ka dugawu k'an ye ne ni an dɔn bɛɛ lajɛlen
an bena taa damale an b'a fo a b'an sɛbɛkɔrɔ lamɛn an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye bada foli ka foli kun cɛ ni jɛgɛw tigi ye fɛn min Jibi Jalo n'a ka cɛdenw bɛ yen ayiwa Herman Sangare ka taa se Moriba ma Adal denkɛ Moriba Sarafɛn Dako ma an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ani fɛn min ye honorable ye Bouakar Sidiki Fɔnba. An ka foli lase Tanti Awa Jara ma ne ba k'a ka dugawu k'an ye ne ni an dɔn bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn fɛn min ye Ibrahima Sanɔgɔ ale bɛ Guana an b'ale fana fo an bɛ bi ta ɲɔngiri yan fɛn min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Seydina Omar Keyita i k'a dɔn Sira Kamara ka se Mahamadu Zɛrɛ Tarawele ma ka ɲɛmaayaso fo i k'a dɔn tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra nin sini nin gafe kelen in kɛnɛ ka yan Yusu Karavati ani Modibo Sanogo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Inchallah.